l'honneur de vous présenter les lettres par lesquelles Son Excellence le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État du Mali, m'accrédite ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire. Ni ambassadeur kuran taraka sigi gafe di Burkina Faso ka flanche fanga nyema ma capitaine Ibrahim Traoré. Isufu Omar Maïga wola san bakileni keme kononton ni binani ani duru. Okoroko bi ashisanga ye san bi wolonfla ani wolonfla. Ale ka lawniya tara ben jamana ka tigari ɲɔgɔnma ko kan nanko diplomasi nga a ye fɛn min kalan o le lafasali kalan ye. Assimi Goïta ka nɔnbilala min seni ye Burkina Faso ale kolɔni no wagadugukanw fɛ sabula ka fara Mali ka ambassaderiya kura kan ni ma kɔfɔlen nin fana ye Mali ka lasigiden ye farafina tilebefantɔn min bɛ nafolo ani wariko kuma fɔ nanko UEMOA ale ci ka da sigini no wagadugu kɔnɔ. Son Excellence Issoufou Omar Maïga ka gafe dito capitaine Ibrahim Traoré ma ale y'a yira ko ale bɛna baara kɛ ni Burkina Faso ka fanga ɲɛmaaw ye ka taga sigiɲɔgɔnya ɲuman sabatili kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lankanako ni basigiko lahala fila minnu yɛrɛ ye jamana fila ninnu ka aminako ye.